Что касается этой авиационной катастрофы, то прежде всего хочу... Rusi jamanatigi Vladimir Putin ye alamisa na nin tanu ko Wagner Yevgeny Prigozhin ka ɲɛmɔgɔba ka dɛmɛ min kɛra Ukraine bingani na hali n'a ka filiw kɛra wa a ye layidu ta ko a bɛna a laban sɛgɛsɛgɛli kɛ a ka pankuru bingani kan min ye mɔgɔ faga a tun ye cɛ ye min ka siniɲɛsigi tun ka gɛlɛn min ye filibaga kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ nga a mago tun bɛ minnu na a ye jaabi minnu sɔrɔ o la Putin y'o fɔ jabarani lajɛ dɔ senfɛ a ka dusudon di pankuru bintɔw somɔgɔw ma. Мы об этом помним, знаем и не забудем. A ta fan fɛ Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky y'a jira країн світу щодо літаків, ми не це мали на увазі. ko Kiev tɛ fosi t'a la kasara nin na k'a jira ko Kremlin de bɛna kɛ a sababu ye. Amerique fanfɛla la jamanatigi Joe Biden ko what I wrote in. I don't know for a fact what happened, but I'm not surprised. ale ma kabakawaya baw a ka fɔ la ko misɛnninw bɛ kɛ Irisi jamana na ka sɔrɔ Putin ma fɛn dɔ kɛ o la. Allemagne jamana ko kan ko ministri Annalena Baerbock y'a jira ko passiert ist, weil natürlich auf offizielle russische Verlautbarung kein Verlass ist. a ma kɛ ko ye ko bɛ bɛɛ sigasiga Kremlin la ni nin tununu ni sɛgɛsɛgɛra o bɛna kɛ fɛnba ye ka kɛɲɛ ni Faransi jamana kɔkan ko minisiriso ka fɔta ye. Paris y'a jira ko Wagner ye kojugubakɛla ka baarakɛyɔrɔ ye a bɛ Putin ka baara nɔgɔlenw de kɛ Ukraine ani jamana caman na farafinna kɔnɔ. Wörtlich vom Himmel fällt, 2 Monate nachdem ein